An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nasarasan kalo 12 ye décembre kalo bi o tile 24 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'o ye lasili camancɛ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 19 ye jate la san kalo 5 no hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo dugu min n'a fɔ a ma ko Fabakura gɛlɛya kɔni b'olu dara kabini kuma jan u ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la yorosokaw fɛ yen nɔ olu ka sanfɛ kalandenw kɔni ye baarabila kɔni kɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na bi min ye gazi kɔni a yirala ko dɔ farala o sɔngɔ kan quartier dɔw la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni taama ta ni ka taa ɲɔrɔn sirifukɛ fɛ yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se maribugukaw fɛ yen nɔ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko bɛn kɔni kɛra olu ka gɛlɛya kan hali ni yɔrɔ la dɔw b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Fabakura olu kɔni y'a yira k'a fɔ gɛlɛya b'u dara kabini kuma ni jan dɛ u tɛ se ka t'u ka suguw la wulikajɔ kɔni talen bɛ jadiwale tigilamɔgɔw fɛ k'u lakoli fan bɛɛ lajɛlen fɛ munumunu salo o kɔni gɛlɛyal'u ma a yirala k'a fɔ ko dala dumunifɛn kɔni k'olu sɔrɔli ka gɛlɛn kuma ni kuma u bɛ wuli ni ka se ka dɔgɔdɔgɔli kɛ ka se ka taa dala dumunifɛn dɔw ɲini ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya nafɛnw ka se ka wulikajɔ kɔni ta ka taa nafɛn dɔw ɲini ka n'u ka dugu kɔnɔna yaasa u bɛ se ka balo cogoya minnu na a yirala k'a fɔ ko waleya mun n'u b'o kɛ kunungo dɔw kɔni wulila ka se ka dɔ kɛ ka se ka taa nafɛn dɔw kɔni ɲini u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ni ka segin ka na n'olu ye u fɛ yen cogo min na ka se ka balo nɔgɔya kɔnɔna na k'u taara o nafɛn kofɔlen ninnu kɔni san u bɛ dogodogo la fala kɔni kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka don u ka dugu kɔnɔna na cogo min na jadiwale tigilamɔgɔ dɔw kɔni bɔr'u ɲɛfɛ dɔw bɔr'u kɔfɛ a kɛra tuɲɔgɔnna ye marifaciw kɔni bɔra a ko la nka min kɛra a ko la kunnaja ye maa ma jogi maa ma kasara nin na wulikajɔ kɔni kɛra jadiwale tigilamɔgɔ fɛ ka ni maa ninnu kɔni gɛn u bolila k'u ka nafɛn bɛɛ lajɛlen to u bolofɛn kɔni caman kɔni tora kɔfɛ olu la an bɛ dugawu de kɛ ala ka lafiya nati ni mara ninnu kɔnɔna na n'an bɔra yen yorosokaw fɛ yen olu ka sanfɛ kalandenw kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni ye baarabila kɔni kɛ dɛ u y'a yira ko gɛlɛyaba kɔni b'olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya lakɔlimɛtiri ko gɛlɛya kɔni ko bɔ olu dara kabini kuma jan k'olu ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ka yira k'a fɔ ko matière dɔw bɛ yen nɔ olu mɛtiriw kɔni t'olu fɛ yen nɔ kabini kuma jan wulikajɔ kɔni ma ta ka ɲɛsin o waleya ninnu ma ko n'i ye nin kalanso in yɛrɛ ta k'a lajɛ kalanden min bɛ nin kalanso kofɔlen na n'o ye sanfɛ kalanso in ye k'a bɛ se maa 860 n'a kunkanfɛn ma nka hali nin yɔrɔ la k'olu ka matière caman kɔni bɛ yen nɔ o mɛtiriw tɛ yen nɔ o gɛlɛya kɔni b'olu dara u ye baarabila kɔni boloda ni k'o kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen kunnafoni y'a yira ko gazi kɔni ko ale sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ Bamakɔ kin dɔw la gazi kofɔlen min n'a filɛ nin ye gazi 6 kilogramme ko o kɔni bibi na ko sɔngɔ kɔni yɛlɛla ka se 1000 ma Bamakɔ kin dɔw la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko waati tɛmɛnenw la k'a kun tɛ tɛmɛ 500 dɔɔni fo ka taa se 600 ma maa dɔw y'a yira k'a fɔ n'o ye gazi feerelaw ye ko kabini kuma ni jan ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye wulikajɔ ta ka se ka nɔgɔya ta ka ɲɛsin gazi ma n'o kɛra san 2020 kɔnɔna na ka se ka nɔgɔya dɔ kɔni ta ka ɲɛsin jamana gazi baarakɛlaw ma yaasa gazi bɛ se ka nɔgɔya cogoya minnu na o waleya min n'o kɛra o dati kɔni nɔgɔyara olu ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya cakɛda min ɲɛsinnen bɛ jagoko ma olu y'a yira ko bɛnkan sɛbɛn kɔni tɛgɛnɔ bila la yaasa gazi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko o baara ninnu kɔni ko o sera a dan na ko nka ko hali nin yɔrɔ la k'u ma kɔfilɛ kɛ o waleya in na o kɔni kɛra sababu ye gazi kɔni ale sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ fan ni fan n'an bɔra yen kunungo Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale ye taama kɔni ta ni ka taa ɲɔrɔn sirifukɛ fɛ yen nɔ taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana basigi ni lafiya o bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na a y'a yira k'a fɔ ko sirifukɛ denkɛ min n'o kasarala nin na a sera ka taa dugawu ta ka ɲɛsin o ma nin wulikajɔ in kɔnɔna na yanni a bɛ se sirifukɛ fɛ yen nɔ ɲɔrɔnka minnu bɛ assise la assise nationale baara minnu bɛ ɲɔrɔnkaw fɛ yen nɔ Choguel Kokala Mayiga jɔra olu fɛ yen nɔ a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Sababu caman de y'a nati ɲɔrɔ bi sababu fɔlɔ ye mun ye président de la transition premier ministre gouvernement président du conseil national de transition institution bɛɛ k'u kan ka taa sangafo la yɔrɔ sirifikɛ fɛ a bɛ dɔgɔkun dama dama bɔ ala ye kalifa minɛ a denkɛ dɔ la Sidina Ali an nana sangafo la ala ka dayɔrɔ suma ka tila ka na an fa ɲɔrɔ sirifikɛ k'a fo parce que
nawe jateminɛ kɛ ka bini rectification de la transition sigira mais kalo mugani nani shirifukɛ y'i jɔ a ko k'a ɲɛ bɛ transition in na n'u tora tiɲɛ sira kan maliyɛn wulila ka yɛlɛma don ko la ni transition ɲɛmɔgɔw tora o sira kan a b'a dɔn tigitigi malikura a fondation gouvernement de transition de bɛ u jɔ donc ale o baara tɛ se k'a kɛ k'ale to kɛrɛfɛ donc a b'i jɔ ka welewele kan bila maa o maa n'a dalen don a yɛrɛ la u ka transition in soutenu juma o juma a bɛ duwawu kɛ ka transition in soutenu a y'o kɛ parce que a bɛ Mali fɛ an nana a fo ka waleɲuman dɔn o fana la an nana mun na tuguni n ko Mali danbe n'a hɔrɔnya ka sigi a ma an b'o kɛlɛ de la bi kɛlɛ wɛrɛ t'an bolo wa mankan o mankan n'a b'a mɛn a kana lamɛn kɛlɛ kelen de bɛ yen ka Mali hɔrɔnya n'a danbe ka sigi a ma Mali bi jamanaba de ye Mali ye bi Mali binnen don n bɛ to k'a fɔ hali basaw bɛ tulonkɛ Mali la bi mɔgɔw bɛ taama Mali kan ka Mali lamalo ka Mali tila ka maliyɛnw su k'u bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn faga k'an ka jamana tiɲɛ an bolo bi président de la transition transition autorités bɛɛ u ko Mali min dalen don u bɛ ka taama kan u bɛ Mali in wuli k'a jɔ k'a sigi fɔlɔ ala n'aw ka soutien n'aw ka duwawu ani shirifukɛ ka duwawu n'a sigira u b'a lawuli k'a jɔ a sen fila kan n'a wulila sen fila kan u b'a latama n'u y'a latama u bɛna Mali bɛna boli pour être dans le peloton des têtes des nations africaines programme wɛrɛ t'an bolo plan wɛrɛ t'an bolo agenda wɛrɛ t'an bolo mais pour que u ka se ka réussir fo jamanadenw ka se k'a faamu min bɛ ɲɛmɔgɔ hakili la u ka to k'u soutenir an nana ka jateminɛ kɛ n ye n ka conseils spéciaux bila ka na ani n ka conseils techniques ministre bɛɛ y'u ka conseils bila ka na ka jateminɛ kɛ mun de kan ka kɛ pour que ɲɔrɔ ka se ka kɛ région ba a bɛ se ka développer cogo min na jateminɛ kɛra projet min donnen don min évaluera ça fait à peu près 300 et quelques milliards kɛmɛ saba ni kɔ projet min identifié la u ma évalué a bɛ se milliard kɛmɛ saba ka taa kɛmɛ naani donc milliard kɛmɛ wɔɔrɔ ka taa kɛmɛ wolonwula o de kan ka sɔrɔ san min bɛna ka ɲɔrɔ jɔ k'a kɛ une ville lumière et ɲɔrɔ une région en tête de peloton dans les régions du Mali o de y'an ye welewele kan bila ɲɔrɔkaw bɛɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a ka wuli k'aw jɔ sigi tɛ yen sunɔgɔ tɛ yen fo transition ka se a dan na pour que aw ka mɔgɔw sugandi k'a sɔrɔ namarama k'a la yuruguyurugɔma k'a la mɔgɔ min bɛ se ka transition in continuer fo Mali ka wuli ka boli ka taa à la tête des nations africaines n nana o kuma de la ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga nin kɛra k'a to Assisi maaw ɲɛkɔrɔ o kɔfɛ a ye wulikajɔ kɔni ta ni ka taa ɲɔrɔn shirifukɛ yɛrɛ fɛ yen nɔ a selen na shirifukɛ fɛ yen nɔ shirifukɛ ye kuma min fɔ o filɛ a b'a ka assemblée fɔ maa o maa faralen bɛ nin fanga in kan min bi a kelen bɛ k'o fɔ maraba ba ma min ti a fana kelen bɛ k'o fɔ o kɔfɛ a bɛ Mali population bɛɛ fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen a b'a bɛɛ fɔ minnu b'u yɛrɛ fɛ minnu b'u ka faso fɛ k'a fɔ jamana kanu ye nimaniya dɔ de ye a b'a ɲini maliyɛnw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana kɔnɔdenw u ka fara ɲɔgɔn kan u ka kɛ kelen ye u ka segin u ka ɲani ma u ka tiɲɛli dabila min y'an sɔrɔ politiciens de y'a s'an ma politiciens y'an dɔ de ye o ye politique de ta dɔrɔn an denw de don u bɛ fanga ɲini ka ɲɛmɔgɔya ɲini n'a ye n'i bɛ ɲɛmɔgɔya ɲini ani fanga n'i b'a ɲini ɲani de kama bɛɛ lajɛlen jamana bɛɛ ka ɲani kama marhaba bi ma n'i b'a ɲini tiɲɛni de kama ani tɔɔrɔ ayi an b'an sɔn nin na an bɛ a fɔ من ساعة الديمقراطية كم ديمقراطية أنا برا وأنا وين أنا أنا جمال ده أنا جاي معي ما تعمل يا فلاني أنا خلق عام 1000 أنا بوي بانغنا سام باكله و900 سام كم كنوتو و38 أنا دي سبعة سيجي في الشهر الخامس من 38 على تلو عندك إندبندنسي كاكو إندبندنسي واللي ترى كامل شو في بولانغا جماني كونو أبابي كلام أبي كراني ولا شاطني عنوش أي فوي تينو من كلمة كا عليه دسو يرما كابو جماني كا ما حسن دور تبرئات أي أما ذلك بريزانيا لاجيني ولا الوزارة أما ذلك ميلتنا لاجيني
ولا أي عمل في الشغل كامل شغل بني جماعة قرآنية بعدها نشوف أبا مين بينيا أبوه وعدم المصلحة نشوف مين تنيا فانا أبوه رجال السياسة مين بينيا نيبالا مين بينيا نيبالا أبوه كابين ديمقراطي نانا بوليتيسيون فساد ولو الشعب ولو جماعة تورولي نا من تورولي يعني درون ده لا يدور وقته وخلاص بيبي كواتي ده يدرون يقبض ذاك الله يقبض إذا مين تايبوتا ثم تقول إذا تانيري اللي بقى يخلع أني أتونا ترى بيكا الثاني هذا وين فرنسا هذا ود مين ده بينه هذا سجاو مينانا مسألة ثانية هو عليه وكان يمون أنا أقول برايا أنا كمان ما جاءت المصلحة جاونا الله أيمن يعني إسرائيل وخلق الأرواح وخلق الجسد نيو بورات يعني كرا أما اليوم ما نقول أما من العافية والأمن ما تبغى كنا أبدا بس فينا لا كنا amalo dona ka fo ni tume talige nyoron shirifu kala abuya haidra abu akuma info do ga baile ma bamanankana ami duwore ke ni haklina mi na tale me ga nyeshanga jamana ma ala ga nge nyeta ko ga nyeshi jamana ma jamana bsaka basi gisra mun fe ala go sabati nan boray jene marabolo la maribu ko feno maribu ko ngu datugule me kan mi kumanja gele chama ko ni de karo sababu e jadi wala tigla ma ko nga wuliga joko ni sinfe o ko ni gra sababu e gele ko ni warala ka wara kuna foni ya yira ka foko bengan ko ni temena uni jadi wala tigla ma ni nyonche ubisaka ta fani fanto ya mununa o kofe kuna foni ko ya yira ma wara fe ko ni yoro la ko gele be maribu ko dalade ya saka prepara tiga dama Amadou Maiga ale kuna fundila jene kaw feno ale ba klina di an kalame jene mara koni ka donga fo geleya de be geleya kono na halibi kadaka la kana baliya koni o nyonye ne be an fe an kosobe kosobe o kere ma maribugu ika donga fo lube geleya kono na halibi o la kana koni o sabatilente o yoroni na hino lube ambargo la abe kalonani bonyongo bobi mati duka mati boka bibi na kele yara kote ko ika donga fo femi ngoni geleya be mo kambi o de kongo jugu hani bana jugu ikadonga fo de kembe ka maribu ko ko di desebi bari ka daka dugu dondati bodati samia make bara foiti se ka ke ikadonga fo abe kongo ni bana jugu kado ko de lase mogoma maribu ko ni bi o geleya konana abe kalonani bo kule kan kera fa bele jile fe mali kono ikadonga fo aywa nyama sorala tamamene sisima bo mi yanga jamana nyamago ikadonga fo luma seka foike mimi sekato deme kwani beta kalase ewa marebuguma o halna foroku deme sira ni deme sorala ni amase uluma amba fofo deme masiri bada yala ka foko sira de te sira kele mimbi o de avion o de kanga chakata ni dumuni ya gata abonka o bankembe o farama bare kada ko ya yala ka fo ko fana kechugo tikola ewa ni kechugo tola amma ye chugumina marebu kwani bena suma soro bibina ni ata ka fle demisenu alini musokona mo minu be ubi dimu la hala bela jilin kona dongo dondi amba meri ko ni ma hake ne sara kongo jugu bulu ani bana jugu bulu ika donga fo ye geleya de halbi marebu ko ni kona na ambe se ka wile kami fo kanyesi nyamogoma udi uka ukofla ana uka donga fo jene fana ye mali dodi ni kuma jarara ma fo ko adugute mali kono bibi na minga koroni jine o tuma ni geleya be jene ka ne hakila jema bele jene kanga ukenu ukuna duniye bibina marebugu bi geleya min kona na marebugu kelende ambere dum bari ambele jele nga soro dawde bi nyona ukaseka deme dum ma chugo mina useka boni geleina mo jugu min bu dala kaseka taka bu dala o kaseka dumuni fana soro wala ni fura fana soro wala sa useka kenaya koni ko sabati o wele kawne be ambulo ka jeshi aywa gouvernement ma ya rabbi ala go duwo mine basiki kaseka nati mali bela jele konna na namboray mamunu ngone geleya soro no keraso no lu sigiro bla krengene la bayangara kaw feeno olu do ko ni wulila ni ukunda segu kan kamini kuma jaw bi segu kaw feeno asigira ko ni keraso ga ke delna uni nyonche deli ko ni nana amma do bu ko shira di kafra usigi nyondo kan angulame boro banigara marala anana safara sisa o yafu ko ni bolle ka dugula igana duguba ko no wi deme an bolla kana ya uyankumbe kosobe uyankumni baloy uyankumni kuraye uyankumeni nyagaye uyankumeni minankoye uyankumeni ambe finunko minan uye minan dama ambe finunko nuka konko sera uban weli ambe ta barake ambe nyawan deme ya bismillah nyana man sera
Kajira na ama foi toro ko ni fa ya ande kosabe edu ko ni ya ande kosabe ni na ofo ka ba ni man kajira na yan ko na ya batanu chebli wina ko ambe kere kileni wakati ngon akera anche balima baru ban to ko dambu to ko don anu bi baroke akera do ni do cheteriere chama muti barala akera sababu ye ko bla wuli ka joni do ke la yere ali saknya dla chama muta nyedo akera sababu ye ko ke ka nyedo ngwan bu fu ku wala ni mando ala ku bulo me ko barala ya rabbi ala ko do me ni metalge mawla gele mamunu bo sigiro la kana segu krenga la segu kimbe na fama ko buguni u sigiro beneme yema bi ame do de ke ala ka basigi na yasa numse ka sega tu sigiro la tuko muna namborai sumel buwe maiga ale gonu minena ga datuku kabini utikalo temelena kosa daina kuna fonu ngon bora ga yira ga fo décembre ko kleta ani duru do ale gonu bora ninga ta fragel la kenya so dola ka yira ga fo ko fargan kono ko jugera ngal ni yoro la kuna fonu ya yira ga ko fargan ngon ko do de ga fargan nga ko ferem kono kanga ke ko sumel buwe maiga koni akanga labo malla kasika ta frage ko kan yasa ko preparatique dama aga parti secrétaire général no betalge Issa Jarala ale banye fanga lame effectivement buwe ga fargan avec wati beaucoup la transférer kata clinique Pasteur là parce que amero mena bi tienre là amano parce qu'il a perdu à peu près 20 kilos pour quelqu'un qui n'était pas déjà gros 20 kilos c'est déjà beaucoup de choses hein. Nama ta ko fa ça parce que bashi bayana parce que mo minu bana ba to ko retino ay opération chamanke ak mitu suivi de ke ko felana o kamina me na ga bloka sola a te ka suivi ke donc a bananu wulendo 600 a jugalendo kusobe donc amerom no tienre la ni ko ni ala tae tienre la anji ki semene do ala la me abay ngatike o da ala tien ali biama mi jamana nyam ko fe buka laje ale ka situation smul ka situation na chuko na gal abiska ta frapes ko felana kana chuko no parce que avec Romina banay ndiglendo ala kusobe docteur ray mi fanye o lu poni tisi tuni analyse to we fem na analyse tiska ke bamako ya fa ka ta fo ko felana non le tisi andi demande ke aka du mo we demande ke pour que yamara biska da ba chuko na kata halbi jabe masrola même oui halbi au kalaje abiska ta frake chuabna oui anga hamidi amini autorité fo oui ka fo befana opinion nationale et internationale ka yira befana ka fo sulu be abe etam na bi ate etanyumana ni ama saka frake ni watina alska ke kujugu bayama donc ka fo beki sikinaye nitume talike aga parti secrétaire général la Issa Jara ya fotogo muna ala ga fargan fien bo ka ke lafia daye ka se ama namburai shifine ko ga jeklu me na fama ko CNJ siga fora kon damna na klefla bara kon do siga fa kunte dore jamana re nyeta ka sika sabati togomna ferej mene be no yasa jamana msaka bobulula wuliga jone kunyoye yasa ka preparatique dama anyama ye Habib Dako ale ba nyefo nga lame ne to ya Habib Dako ni mali shifina ko ka nyum ko bi anga laje aya sigi mali kungo ko de aya sigi ni mali shinimike ni munwe no shifu kadaka bi ami wakati na odugolente mo shila depuis rectification kera de la transition au mois de mai passé à l'AINA koka priorité di malion mo ka kuma nyoko fe be ki tafo ye familiali musoro na fara be ko kelengelete kulu be ki tafo yala mun kai mun mai mun kanga bla mun kanga ta amse ka to nyoko mulu todi malion do dakle fe ka bo dakle fe donc au baro do na fo ko Assise nationale sur la refondation ka sigi mali reka fe mai yala parce que antare do au drone bambulu au tente ka anyamanyama mboala donc en chifila ko anse ka toko okola il faut que chifu nga fo bo a mali ere konna na fana mali laini be konna na sa chifu mun keranya la mun be chifu mun be talike chifu nga koka o de ni wani okera fana comme chifu ne bi ulle shini no kera fana ami laini mun kela hali kote o kotela o bebe ke sofe bo ni kleflena amina kuma fe be chifu ko okola fe mato chifia rebe bon kola fe mato chifia rebe sika ke sababu parce que chifia est faga chifia est kenya chifia est galabue mo mato chifia rebe o galabu no sika ke fere ka jamana reta ne tuamina parce que niame ko usine niame ko siragla niame ko fe niame ko klenia ko shini ko yani sanduruche ko yuru ka ba iba ajudombo chifu warola donc akaka anga kuma o kan kosebe wa obanga
laɲini na. Ni tun bɛ tali kɛ CNJ ɲɛmaa la Abibu Dako a y'a fɔ cogo min na Ala ka ni laɲini ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ. A kɛnɛ kan Mali sifinnaka minnu sigilen bɛ Ghana olu ka ɲɛmaa fana tun b'a kɛnɛ kan Mutaka Jakite ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Mutaka Jakite ye Ghana sifinnakaw ka président ye. Et au niveau national ne ye président ka dakan dɔ ye. Je suis l'un des vice-présidents du Conseil national de la jeunesse du Mali. Ɲɔgɔn ye bonya anw yɛrɛ ka an jɔyɔrɔ kɛnɛ kan n'an ka présidence ye o bɛ y'a waleya an bɛɛ ka laɲini ni ɲɔgɔn ye ka kɛ parce que Mali y'a mɛn an bɛ kuma Malikura ko mun na Malikura ko in a tɛ se ka waleya a tɛ se ka kɛ tiɲɛ ni maa ma sigi ka kuma sigikafɔ de damu ye et uniquement sigikafɔ de bɛ se k'a to an bɛ se ka bɔ ni solution ye an bɛ se ka bɔ ni bɛnkan ye bɛnkan bɛ se ka jamana bɔ dingɛ in kɔnɔ an bɛ dingɛ in kɔnɔ bi o de y'a to ɲɔgɔn ye an ko k'an tɛ se ka to kɔ ne y'a décidé en personne ne yɛrɛ ka wuli ka na pour au moins honorer la diaspora malienne être là au nom de la diaspora malienne moment qu'on cɛ comme lancement banna sisan on doit faire face aux travaux n'an kan ka baaraw kɛ n'o y'a baara technique ye en fonction des thématiques an bɛ se ka don thématique minnu kɔnɔ an ka laɲini mun ye pour que Maliens bɛ se ka lafiya kungo minnu b'an dala Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ parce que a bɛɛ de kelen ɲamɛ bɛ kɔfɛ i bɛ fɛ ka nɛgɛ jamana kɔnɔ fo sumaya de ka kɛ ani sécurité donc solution minnu b'an bolo la an ye expérience minnu fana sɔrɔ kɔfɛ n'an bɛ se k'a proposer an ka jamana marabagaw ye pour que u bɛ se ka jamana in basigi an kɔni an man gɛlɛya an b'olu proposer kɔfɛ sifinw ka laɲini kunba fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ o tun ye refondation des textes politiques ninnu fɔ au moins laɲini dɔ ka sabati mun bɛ se ka lahala créer lahala min b'anw yɛrɛ permettre n'an bɛ se ka na an ka jamana in kɔnɔ ka na baara kɛ an caman bɛ kɔfɛ alhamdulillah an sigilen bɛ an sigiyɔrɔ kɔni na degun t'an kan degun bɛ dɔw fana kan mais a man di maa si ye ka to jamana kɔfɛ hali n'i ye diɲɛ sɔrɔ n'i ka jamana ma bénéficier nafa foyi t'a la donc an ka laɲini ye mun ye o ye équipe transitoire mun filɛ nin ye ni son excellence colonel Assimi Goïta a taalen Ghana n y'o kelen de fɔ an ka laɲini fanba ye mun ye ka sifinnakaw dɛmɛ ka se ka baara sɔrɔ parce que ni baara tɛ jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka cari fɛn bɛɛ bɛ se ka tiɲɛ bandiyaw ye donc n'u sera ka condition créer n'o ye lahalaw ye k'o créer mun b'an permettre an bɛ se ka na an ka nali tɛ problème ye on va venir investir. Ni tun bɛ tali kɛ Mutaka Jakite la a y'a fɔ cogo min na fɛrɛ ka kɛ ka se ka baara yɔrɔ kɔni dayɛlɛ baara bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sifinnakaw bɛ munumunu salo minnu na u ka se ka dabila Ala k'o waleyaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye jagokɛlaw kɔni ye foire belebele dɔ kɔni kɛnɛ sigi Bamakɔ u bolodi ɲɔgɔn in kɔni kɛra ni commune 3 mairie ye u kɔni ye bolodi ɲɔgɔn kɛ ka foire belebele ni ka kɛnɛ sigi foire in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye jago yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na jagokɛlaw bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ u ka baara la cogoya minnu na maaw bɔra jamana ni jamana na ka se ka na ni foire belebele in kɛnɛ kan a ko labɛnbaa dɔ ye Segu Ture ale ye min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Yirimasiya min n'an fila kɔnɔ nin ye a sigilen bɛ bolo ka ni maa saba de ka jɛkulu baara ye o fɔlɔfɔlɔ ye syndicat de mairie de la commune 3 ye filanan ye anw yɛrɛ commerçant ye a sabanan ye an ka communicateur ye n'o ye Prestige o anw de y'an jɛra k'an bolo fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka nin kɛnɛba in sigi an bɛ yɔrɔ na maa 200 ani kɔ olu de exposé len don alhamdulilayi rabbil alamin an ka sous-région fana caman b'a la burkinabéw nana sénégalais nana béninois nana togolais nana o bɛɛ nana ka na fara an kan san yɛlɛma pour que an bɛ se ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in laɲini tɛ dɔwɛrɛ a kun ye dɔrɔn commerce ka se ka taa ɲɛ parce que bɛɛ b'a kalama commerce détaillé a ma nɔgɔn bi Mali kɔnɔ mais nin n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ kɛ sababu ye i bɛ dɔn kelen filanan i bɛ jago fɛn min kɛ o fana bɛ dɔn a bɛ kɛ sababu ye fana bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ o bɛna o cadre de kɔnɔna na o de bɛ courage don an yɛrɛ la ka se ka nin baara in sigi pour que informel minnu bɛ yen taali ɲɛ o fana bɛ se ka kɛ commerçant baw ye cogo min na bon o kɔnɔna na nin kɛnɛw n'a ɲɔgɔnnaw n'i bɛ yen maa caman b'i dɔn quartier bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bon o kɔnɔna na san caman bɛna sanni k'i bolo o b'a sɔrɔ o kun t'i dɔn travers la foire o bɛ se k'i ka yɔrɔ ɲini sugu kɔnɔ ka se ka taa sanni k'i bolo o bɛna fɛnba don commerçant bolo o fana kɔfɛ tuguni a dabɔkun fana ye ka population fana ka nɔgɔya k'u ma pour que san yɛlɛma in na u bɛ se ka fɛnw sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ka sɔrɔ gɛlɛya fana tɛ o kɔnɔna fana na a bɛ se ka kɛ sababu ye yala yɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ Bamakɔkaw bolo sufɛ u bɛ se ka na yala kɛ k'u ka fitaniw ni fɛnw kɛ a dabɔlen bɛ lafiya de kama. Ni tun bɛ tali kɛ a ko labɛnbaa dɔ la Segu Ture a y'a fɔ cogo min na Ala ka ni ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔna na min ye commune 3 maire ye ale tun b'a kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Jirelakaw furumuso Mariam Jalo a ye kuma min fɔ yen nɔ an ka lamɛn. An bɛ kɛnɛ min ka bi o ye commune 3 syndicat olu ka rue marchande foire kɛnɛ san o san a bɛ kɛ nin y'a san 14 a bɛ kɛ salo a ma se ka kɛ banako y'a tiɲɛ mais an bɛ Ala fo k'a waliɲuman dɔn bi a sera ka an dɛmɛ an ye kɛnɛ in sigi commune 3 denw Bamakɔ population ani jagokɛla wɛrɛw ka bɔ dugu wɛrɛw la u ka na u ka fara ɲɔgɔn kan san yɛlɛma u bɛ se k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min donc n'i ye nin kɛnɛ sugu sigi minnu tɛ sugu sɔrɔ olu bɛ na yan olu fana bɛ n'u ka sanni kɛ ne yɛrɛ ye fɛnw ye kɛnɛ in ka bi a ye n dabali ban
parce que an bɛ fɛnw ye dugu kɔnɔ an t'a dɔn u bɛ sɔrɔ cogo min u bɛ dilan cogo min mais nin bɛɛ ye nafa dɔ de ye kɛnɛ in sigili la. Ni tun bɛ tali kɛ commune 3 maire la Mariam Diallo a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma. N'an bɔra ye Bamakɔ ɲamantonba dɔ kɔni tun bɛ stade omnisport kɛrɛfɛ o wulikajɔ kɔni kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ ka se k'o ɲama in kɔni cɛ ka bɔ yen nɔ ni ka taa fili Bamakɔ dafɛlaw la o wulikajɔ in kɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ maire ka dangan dɔ Ibrahima Jɔnne ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Nin tɛ an siɲɛ fɔlɔ ye gɛlɛya dɔw de bɛ an kan ɲamanko la Bamakɔ yan o gɛlɛyaw de y'an se yan sinon ɲamancɛ y'an ka baara de gɛlɛyaw ye mun ye parce que ɲama chaîne de don ka ɲama ta ka bɔ du kɔnɔ ka n'a bila yɔrɔ dɔ la ka tila ka ta yɔrɔ dɔ la ka taa bila yɔrɔ la a man ka ta ka bɔ yɔrɔ min na o de y'a ta cogo ye yan ye ɲama ye ɲamaw kan ka bɔ du kɔnɔ ka na yan de mais u man ka to yan u kan ka ta yan ka taa yɔrɔ dɔ de la ni o bɛ kɛ u kan ka yɛlɛma ye ka u kɛ fɛn wɛrɛ de ye mais u tɛ ta ka bɔ yen bilen mais malheureusement o yɔrɔ de t'an bolo gouvernement de kan ka o yɔrɔ di an ma gouvernement ye yɔrɔ min latigɛ an ye Bamakɔ o ye Numubugu o Numubugu o labɛnnen tɛ ka ɲamaw reçoit o de kama ɲamaw n'a cayara yan district bɛ obligé ka forotigiw ɲini Bamakɔ da fɛ minnu mago bɛ nɔgɔ la an bɛ taa ɲama di olu de ma donc n'an taara kuma dɔ la ni ɲamaw ye a dɔw bɛ tila k'a fɔ ko aya k'u ma jɛn n'a ye parce que n'u ka maire bɛ bila ɲɔgɔn na maire b'a fɔ ka ɲama to yan ka taa fili olu kan olu ti jɛn n'a ye o gɛlɛyaw de b'an kan donc an bɛ obligé o de y'a to an ye mɔgɔ ta min ka o sara min ye nin ɲama in cɛ a taara ni ɲama ye forow de la o Bamakɔ dafɛ forow Kɛnfala fanfɛla ninnu na taara ni foro ɲama ninnu ye forow la donc ɲamaw taalen foro la sisan a ye gɛlɛya sɔrɔ yan ɲama cɛtɔ parce que a ye tile 10 ɲɔgɔn kɛ a tɛ se ka baara kɛ parce que n'a taara la foro dɔ la ni o forotigi mago dilanna ka sɔrɔ a ma ban an bɛ obligé ka foro wɛrɛ ɲini donc o ɲinitɔ o bɛ waati ta an kan donc o gɛlɛya de b'an kan o de b'a to Bamakɔ ɲamanko k'a cɛ a ka gɛlɛn o gɛlɛyaw de bɛ yen a bɛ gɛlɛya an ka fɛn fɔw ye k'a fɔ ko ayiwa a ɲama tɛna cɛya ka tɛmɛ an hakilina kan parce que ni ɲama bɔyɔrɔba ma yira an na gouvernement fɛ yarɔ kɔni gɛlɛya bɛ yen bon donc mais an bɛna an yɛrɛ ɲɔgɔn ye pour ka se ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ pour que min kɛra o ɲɔgɔn kana kɛ hali n'a ɲɔgɔn kɛra a ka fo an na an bɛna o dabaliw de tigɛ quoi. Ni tun bɛ tali kɛ maire ka dangan dɔ la Ibrahima Jɔnne a y'a fɔ cogo min na u k'o fɛɛrɛw tigɛ yaasa ɲama kɔni bɛ ton fan ni fan u ka se ka dabila an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye formation dɔ kɔni daminɛna kunungo baara in kun tɛ dɔwɛrɛ baara in ɲɛsinnen bɛ an balakaw ma u bɛ gɛlɛya min sɔrɔ jiginni senfɛ ka se ka formation kɔni kɛ maaw kunna kɛrɛnkɛrɛnla kunnafonidilaw formation in kɔni kɛra olu kunna baara in daminɛna kunungo yaasa gɛlɛya min bɛ an balakaw sɔrɔ jiginni senfɛ o ko bɛ se ka nɔgɔya cogoya minnu na a ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Dr Haidara Ben Moulaye la an k'ale lamɛn. Ne Dr Haidara Ben Moulaye ne directeur général de l'Office national de la santé de la reproduction bi sɔgɔma an nisɔndiya len do kosɛbɛ parce que an ka insuffisance ba min bɛ bange kɛnɛya ko la ale ye information ko ye bon projet min lancera bi ale ye projet min ɲɛsilen do ka kunnafoni dilaw ka formation d'u ma pour que insuffisance min bɛ kunnafoni dila la k'a ka diminuer kosɛbɛ parce que bi bɛɛ b'a dɔn ko bange kɛnɛya sira la difficulté caman bɛ yen bon tile o tile muso tan hakɛ bɛ sa jiginniyɔrɔ la donc k'a fɔ ko n'an ma wuli ka jɔ an kɛlɛn tɛ dɛ bɛɛ ka wuli ka jɔ pour que an ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka nin kɛlɛ kunnafoni dilaw u ka place ba de bɛ nin na c'est pour cela que projet in vraiment projet ba de do an ye min ye ministère de la santé ye parce que don o don n'a ye kɛmɛ ta mɔgɔ 60 tɛ kunnafoni sɔrɔ donc kunnafoni dilaw n'an mun formé donc an ma sira sɔrɔ donc c'est pour cela que nin kɔni a ka ɲi an ye a ka ɲi jamana ye et an b'a dɛmɛ kosɛbɛ pour que a ka réussir kunnafoni dilaw parce que n'u ye kunnafoni di muso bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔso la u bɛ se ka taa pesero la u bɛ se ka taa bange kɔlɔsi yɛrɛ ko la donc ni kunnafoni ma di nin de ye problème ye c'est pour cela que projet in an bɛ partenaire fo ka wali ɲuman dɔn parce que a ye min kɛ a ka ɲi kosɛbɛ a ye an ka baara an ye état ye an ka baara sira kelen de don a y'a financer donc vraiment an bɛ min fɔ kunnafoni dilaw la ka baara in ta ni ye yɛrɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Haidara Ben Moulaye a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye Noël kɔni o bɛ kɛ décembre kalo tile 25 Noël kɔni baara kɔni kan ka daminɛ sini n'Ala sɔnna a ma Noël yɛrɛ ɲinɛta a baara bɛna ɲɛsin mun ma wulikajɔ jumɛn bɛ an balima kerecɛnlakaw bolo ka ɲɛsin jamana yɛrɛ basigi ma min bɛ tali kɛ ɲamakɔrɔ pasteur André Tera
ale b'a hakilina di an k'a lamɛn. N bɛ Ala fo don min kosɔn o min kɛra Noël ye. An bɛ hakilijigin baaraw la kabini ni kalo jɔra ka église mɔgɔw ladɔnniya ka an ka jamanadenw ladɔnniya ko Ala bɛ adamaden a ka danfɛn bɛɛ ka sama o min kɛra adamaden ka da kan a ye Adama ni Hawa dan Ala ka kuma b'a fɔ an na k'a y'u dan a yɛrɛ ja la a yɛrɛ bisigi la. Adamaden de bɛ se ka Ala faamuya kuma ɲɔgɔnya ni jɛɲɔgɔnya sɛbɛn bɛ se ka don adamaden ni Ala cɛ ani Ala ye o ŋaniya ni o garisɛgɛ di an ma ani Ala ma an to yen ten Ala ye an dan k'an sigi ni diɲɛ kɔnɔ a bɛ an kanu ani a ka kanuya ba Noël bɛ an hakili jigi o la ni mɔgɔ min bɛ kanuya ko fɔ i bɛ dili ko fɔ Ala ye hɛrɛ min kɛ anw ye Noël la an bɛ Ala waleɲuman dɔn ka ɲɔgɔn jija ka ɲɔgɔn ja gɛlɛya o de a to Noël ye fɛnba ye an fɛ ani an b'a ye k'a fɔ chrétienw dɔrɔn ka fɛti tɛ nin ye diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ye ni adamadenw bɛɛ ka fɛti ye ka da kan Ala ka ɲumanya o kan ka ni kunbɛli ye o kan ni danseli ye o kan ka ni bonya ye donc o donba kɔnɔ ne bɛ dugawu kɛ lamɛnbaaw bɛɛ ye Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ ye Ala ka ni donba hɛrɛ lase an bɛɛ kelen-kelen ma Yesu tɔgɔ la amina. Se bɛɛ bɛ Ala bolo foyi tɛ Ala kɛ awa min Ala bɛ min di an ma mɔgɔ tɛ se k'o ta nka Ala ma min di an ma n'an y'o ta an donna Ala gasi la an donna mɔgɔninfinɲɔgɔn gasi la an ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ da Ala la Ala bɛ se ka ne mago ɲa Ala bɛ se k'e mago ɲa awa Ala bɛ min ɲini o ye e ka hɛrɛ o ye ne ka hɛrɛ ye Ala bɛ Mali ka hɛrɛ fɛ Ala bɛ ka hɛrɛ kɛ Mali ye nka ne bɛ ka mun kɛ k'o kunbɛn wala ne bɛ k'o mun kɛ k'o nɔgɔ ni Noël na o ye ɲininkali ye ne bɛ min ɲɛsin n yɛrɛ ma ka min ɲɛsin n balimakɛ ma ka min ɲɛsin n balimamuso ma an bɛ mun kɛ walasa ka Mali ka hɛrɛ ye a ka jigin ko sanji Mali kɔnɔ walasa Malidenw ka lafiya Malidenw ka hɛrɛ ne tɛ se k'a fɔ n bɛ digi kojugu digi tɔw kan k'a fɔ n bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'u ye suman feere jugu kɛ n bɛ taa fɛn wɛrɛ san min fana tɛ se ka kɛ n ka laɲini fɛn ye donc an ka hɛrɛ kɛ an bɛ hɛrɛ sɔrɔ an ka ɲumanya kɛ an bɛ ɲumanya sɔrɔ o ye fɛnba ye Ala ka kuma bɛ min fɔ ko sira sanuma i b'a fɛ mɔgɔw ka min k'i ye i ka fɔlɔ k'o kɛ u ye i bɛ min dan i b'o de suman tigɛ n'an y'o faamuya an tɛ kojugu kɛ n'an y'o faamuya an ka jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ donc ni Noël ba nin na ne ka deli Ala ka jamana nin suma Ala ka dɔnbaw caya jamana nin kɔnɔ Ala ka an dɛmɛ an ka ɲɔgɔn bonya Ala ka an dɛmɛ an ka ɲɔgɔn kanu Ala ka an dɛmɛ ka kɛ hɛrɛ siriminɛnw ye Yesu tɔgɔ la amina. Ni tun bɛ tali kɛ pasteur André Tirala a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma Noël Ala ka hɛrɛ ni baden kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Juratɛ Jakite mun bɛ bolo. Karamɔgɔ Siriki an bɛ taa Bɛnɛkaw fɛ yen araba tɛmɛlen décembre kalo tile 22 jatigɛ wale tigilamaw ye jatigɛ wale ta ka Bɛnɛ tilebi a n'a kɔgɔduguyanfan ni ɲɔgɔn cɛ sɛgɛrɛ Tangiyeta mara la Burkina frontière la o kɛra sababu ye ka Bɛnɛ surasi kelen bɔnɛ ani na ani ka fila wɛrɛ jogin jatigɛ wale tigilamaw ka maa kelen kɔni tora ni kɛlɛ in senfɛ o kɔfɛ an bɛ taa Niger kunu alamisa sɔgɔma joona jatigɛ wale tigilamaw ye jatigɛ wale ta ka Niger polisiw ka poste dɔ ani douaniers ka pont de bascule dɔ sɛgɛrɛ Makalondi-kaw fɛ Burkina frontière la o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 7 bɔnɛ u ni na minnu bɛɛ ye polisiw douaniers ani gendarmew ye o kɔfɛ an bɛ taa Tunisie tribunal dɔ ye san 4 kaso ɲangili bin Tunisie jamana ɲɛmakɔrɔ Monsef Marzouki kan barisabula k'a ye kumakan dɔ fɔ ka ɲɛsin Tunisie jamana ɲɛma Kais Saied ka fanga ma mun bɛ kɛ sababu ye ka basigibaliya don jamana kɔnɔ nka Monsef Marzouki sigilen bɛ Faransi an bɛ don min i ko bi a ka avocat y'a jira k'a fɔ k'a ma convocation kelen sɔrɔ ka bɔ sariya tigilamaw yɔrɔ o de kama k'a ma ye nin kiiri in kɛnɛ kan an bɛ laban ka taa Faransi surasiw ka direction générale y'a jira k'a fɔ k'u bɛna pankuru dɔw san Airbus hélicoptère fɛ mun bɛ tali kɛ 169H 160M Guépard la ni contrat kɔni tɛgɛnɔ bilara kaban a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn $10 wari miliyari 10 de ma Faransi surasiw ka ministre y'a jira k'a fɔ ko nin pankuru bɛna tila sanfɛ kɛlɛcɛw duguma kɛlɛcɛw ani minnu bɛ kɛlɛ kɛ ji sanfɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ Siriki nin bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni na. Juratɛ Jakite yarabi Ala ka bɛn ni kɛlɛya sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko Faransi jamana ɲɛmaw u ka wulikajɔ kɛ u ka se ka bolo bɔ an ka pankuru la an ka pankuru mun n'a sanna n'u tɛ ka sɔn a ka na u ka se ka fɛɛrɛ kɛ an ka se ka an ka pankuru sɔrɔ cogo min na.